Aw ni sɔgɔma aw ni tile aw ni su a bɛ aw bɛ ka lajɛ wagati min na bi ta kɔni ye baara yɛrɛ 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 de an ka daminɛ ka after dayɛlɛ an bɛna information dɔ de sɛbɛn a bɛ n'a fɔ n'a mɔ telefɔni nimero bɛ adresse mail olu information ɲɔgɔn a ka video laban na an bɛna essayer k'o de kɛ bi a man gɛlɛn an ka daminɛ an nouveau projet ta ni nouveau projet ta projet bɛ dayɛlɛ an bɛ nouvelle composition ta ni Adobe CC version 2019 ye nouvelle composition an bɛ se ka tɔgɔ kɛ info dɔrɔn taille 1920 par 1080 cadence 29,97 images par seconde an b'a ta 10 secondes dɔrɔn na an bɛ fɛ 10 secondes dɔrɔn de ka kɛ ok info ye jumɛn ye numéro de téléphone olu contact ninnu an bɛna daminɛ ka fond dɔ créer a bɛ bila forme sanfɛ ni fond dɔ ye TV5 mago bɛ animation dɔ kɛ simple n bɛna essayer k'o ladege an ka calque dɔ créer calque nouveau solide couleur yan nɔ bleu vert ta ok an bɛ yɔrɔ dɔ tigɛ a la ka masque créer pour que ka masque créer outil rectangle i b'o ta an bɛ nin bɛɛ tigɛ ka bɔ a la nin ye masque fɔlɔ ye masque filanan an b'o fɛnɛ créer k'o kɛ cercle ye an bɛ masque filanan créer yan nɔ comme ça masque fila don an bɛ soustraction kɛ kelen na an mago bɛ nin partie nin dɔrɔn de la an bɛ nin masque fɔlɔ ta an bɛ fɔlɔ ta plutôt le jaune de filɛ nin ye an b'o kɛ soustraction ye masque filanan ta k'o kɛ insertion soustraction o ye ka nin partie soustraire ka bɔ a la insertion o ye ka nin partie dɔrɔn insérer masque filanan de bɛ insérer o kɔnɔna la yan nɔ an bɛ dɔ fara contour progressif kan contour progressif ye jumɛn ye contour la opacité min bɛ kɛ a bɛ marcher nin de kan parce que an kɛlen don ka nin dɔrɔn de ta na nin y'an ka fond ye sisan an b'a lajɛ ka pousser ka jigin dɔɔnin pour que ka pousser i b'o kɛ ni position an bɛ masque datugu an bɛna transformation kɔnɔna la position filɛ nin ye ne dan ye dɔrɔn ka nin pousser ka jigin ne bɛ fɛ ka dɔ bɔ opacité la o ye yan yɔrɔ ye opacité bila 60 la ok nin ye fond dɔ y'an bolo an bɛ fɛ ka animation an bɛ se ka animation fitinin dɔ kɛ nin na an bɛna masque yɔrɔ la forme filanan an b'o animer tracé filɛ nin ye tracé du masque pour que k'o animer i bɛ point clé dɔ créer point clé i bɛ chrono activer yan nɔ ni nin chronomètre ye i bɛ cliquer a kan an b'a animer pendant 1 seconde a laban kan ka kɛ tan tɔ de 1 seconde filɛ nin ye 1 seconde 1 bɛ yɔrɔ min na o ye 1 seconde 0 la sisan nɔ an bɛ masque bouger n bɛna outil sélecteur ta ka double clic k'a kan ni n ye double clic k'a kan an bɛ se ka masque bouger ka lajigin duguma ni ye shift di clavier la sisan nɔ o b'a to ni a tɛ jɛngɛ na shift t'i bolo dɔrɔn a bɛ jɛngɛ shift kɔrɔ de ka tilen verticalement ka jigin n'i y'a ka bɔ yan ka na an ka fɛn bɛ animer ka na jɔ o ye contact daminɛ info daminɛ an bɛna outil texte ta sisan nɔ contact sɛbɛn
outil sélecteur, caractère également, c'est le caractère boolean, policy chargé, arrière de la machine, arrière plaque là, paragraphe là, on a centré, on a centré seulement par la plaque. Pour y avoir ajuster, aligner verticalement, aligner horizontalement, aligner verticalement. La chamanchez là, à jokun fait, ani a bila chamanchez là, dakun fait. Donc, contacter. Si ça m'a sur le téléphone numéro, c'est le donc, on a un petit texte, téléphone numéro. On a d'abord le 79 35 03 71. Non, le téléphone numéro clé. On a 200 plus 223 francs. Excusez-moi, même contact il fallait. 79 07 38 35 38 35. On vient slash 69 61 65 89. Les contacts sont bon, on m'a aligné à centre reflet. Bon, on m'a aligné en donc nous contacter. Bon, on a une couleur, aller une couleur qui est pour harmoniser donc là on a le caractère la couleur finalement. Bon, comme le magri là, il faut autoriser. Bon, on a autorisé par le client. Donc, on a harmonie dans le voilà. On a arrière-plan transparent. Donc, le là, vous expliquer. Si on a effet de ombre portée. Donc, ombre portée applicable. Au cas où on fond rêvé pour avancer la ligne de on va pousser de la fait. Direction, ombre direction. Il y a une ombre direction. Ok. Avancer. Bon, il y a des zones de transparence affichées. Au cas où on a calculé de coffre. Bon, il y a une zone affichée. Ok. On sait avancer ça. Bon, on va essayer comme nous. Bon, on est contacté icône de télécharger. Le téléchargement, on a d'accord au faire. Ici. Donc, même tu as glissé. Tu as un projet. On a un projet comme on a dans l'image. Vous savez, tu as glissé dans la plan. Donc, il doit faire comme une transformation. Échelle, vous savez, échelle là. Donc, échelle là. Placé. Dans la vie, on a une check. On va faire c'est voilà. Non, on va contacter mon boulot. Donc, on va animer ça. On va une belle animation. Non, on va dans contacter la fin. Là, on est animé. Donc, on est bas. Contacter affiché. Bon, contacter affiché. Comme c'est bon. Contacter bon. Il faut le commander à la fin. Nous boire. On boit dans
contacté fana bɛ bɔ o kɔnɔna la an bɛ cliquer an ka contacté kan transformation donc yan nɔ texte filɛ nin ye donc an bɛ fɛ ka texte animé donc ne bɛ fɛ ka texte animé i bɛna texte la donc i bɛ cliquer animé kan position donc n'an ye position choisi sisan donc i bɛ se ka position animé sisan donc daminɛ la an bɛ yan nɔ donc sélecteur avancé donc décalage fin filɛ nin ye début filɛ nin ye donc n'i y'a décaler dɔrɔn i ka fɛn bɛ bouger donc au début on est à 100 et à 1 seconde on est à 0 on est à 0 donc dans on a inversé on a inversé excusez-moi c'est tout donc on mago bɛ début de fin de la donc début bɛ 0 la donc fin o bɛ 100%. 100%. Voilà, on mago bɛ animation min na donc n'a y'i diya i bɛ se ka dɔ fara nin décalage kan donc pour que a yɔrɔ ka jan donc nin animation fana b'an bolo mais an bɛ fɛ a ka bɔ nin yɔrɔnin kɔfɛ donc an bɛ calcul dɔ créer pour que k'o yɔrɔ cacher donc an bɛ cache dɔ créer calque nouveau calque solide donc an b'o tɔgɔ kɛ cache donc n'a cache créé sisan an bɛ cache ta ka lajigin o la nin yɔrɔ la donc direction kan n'ale donc an b'a e datugu pour que a kana ye quoi donc a kana ye mais a ka dɔ in de donc n'a nana tan dɔrɔn n'a bɛ yen an tɛ ka ye donc an b'a cache de appliquer o la sisan donc pour que ka cache appliquer n'i ka cache paramètre affichelen tɛ i bɛna don option remote kan donc cache yɔrɔ bɛ yen donc an bɛ contacte ta ok alpha donc ni alpha ta sisan nɔ partie min bɛ yan nɔ o de bɛ di ni alpha inversé donc partie min bɛ kɛ yan nɔ o tɛ ye o de bɛ ye quoi donc a bɛ tɔ ninnu de ye donc an ka contacte de kan donc an ye animation min kɛ nin na an b'o ɲɔgɔnna kɛ an ka texte min fana na numéro fana na donc an ka na numéro la position au lieu que o ka bɔ duguma an b'o bɔ sanfɛ nin kɔnɔna la animé texte donc an bɛ animation dɔ créer position donc ni position kan an b'a définir ka na sanfɛ ni valeur fila de bɛ na x ni y donc n'an y'o décaler sisan décalage début 0 fin 100%. Ale fana bɛ décaler mais an k'ale timing janya dɔɔnin pour que a ka di ni lecture kɛ sisan donc a bɛna doucement a bɛ jouer doucement donc an bɛna lissage dɔ kɛ nin téléphone na donc an bɛ tila ka cours dɔ kɛ spécialement dédié au lissage donc clic droit assistant d'image lisser F9 donc ni lissage kɛ laban bɛ jigin dɔɔnin dɔɔnin na donc a bɛ laban lisser ok donc an ka cache dɔ fana créer calque cache solide cache filanan cache 2 donc mais ok pas on va les pousser dans le centre on va les blancs donc on va ɲɛ datugu ka sɔrɔ ka na min kan an ka texte sɛbɛnni kan ka alpha inversé kan
Donc, on va aller là-dessus. Donc, contact me là. Donc, animation tutorial du ensemble. Animation tutorial on a icône animé. Donc, on a animé échelle là. Donc, échelle là va être 0, 0 et 23 points. Donc, on a donné là 0. Donc, à 0 à tes blinks. Donc, 100 à lui. Donc, pour qu'il y ait animation, une simple ligne, donc, ici, la rotation de faire pour qu'il y ait animation en valeur à la faille, la design de faire animation, on a arrêté 66, on a valeur, donc, un lissage comme flower. Assistant l'image qui est lissage. F9 d'ailleurs, clavier là-bas. On va après à lisser tout le temps. Donc, là, on a la prévisualisation ensemble, car lecture. La calame de gamme là. On va faire le fichier comme ça. Analyse là. Le temps bien qu'on a là, on a une animation tout en bras à déjà quoi. Donc, ma bête ça, calcul de sélection, car bien faire un groupe. Donc, sur l'échelle donc là, la belle de quoi. Donc, on a bien sélectionné contrôle A. On va cliquer à glisser la désélectionner. Quatre précompositions. On va qu'à grouper les quoi. Car la composition courante. Info. On a composition de info. Non, on a là, on a dans le sein. On va devoir échelle là. Transformation. Transformer échelle. Non, on a la 70%. Non, on est bon. On a 90 là. Bon, comment c'est faux qu'on a? On sera à 100%. 100%. Donc là, la lecture de 100. Donc, animation de 50. On va pousser dans la troisième. Donc, animation qui est ça, donc, à la main, on a opacité de la opacité où t'amener ça, sans corps habillé. Donc, nous, on a la zone. Animation évalue. Donc, si ça non, on va faire un boss, on va utiliser vidéo, on va exporter. Donc, il y a la composition. Ajouter à la fibre de notre rendu. Donc, il va paramétrer le droit. Donc, on va faire un bon alpha là pour que la transparence gagne. Là, on va faire RVB plus alpha. Ok, définir destination. Définir à définir il faut faire un afficher blanc là. Donc, on va blanc vidéo comme info point mauve un putain de sélectionner pour le mauve. On est enregistré comme mais quand fait un là titre donc masqué du monde masqué on est titre donc spécialement on quand fait un là titre donc format de fichier vais expliquer au YouTube très simplement exportation bon donc un titre genre un titre voilà ok donc aya abonné ka caya an mago bɛ ɲininkali fɛn fɛn la a bɛ se k'o kama na min ma min faamu video la a bɛ se ka question poser commentaire la aya abonné yɛrɛ yɛrɛ
Ni rendu banna dɔrɔn a bɛ mankan bɔ. Yeah, a banna. Bye bye.